ye sanga fola ye koko kunche mo dore de bora damini ala mahina utekele ni kanya mungu sanga bisababe aka mali jamana fantana bla jene fe ka ufu ka wore nyimando ntumanya so munzige me kanya mada chef TV jaka so fe janga se ba kuno siri anakumpana katime kuna funo jele fe ka fa bana kuna funo watisile nye bakuru ba kuna funo kelempe udu soro boso ngana munu ka bala be me duni ma kana faso malo konna ni abewele conseil malien des chargeurs o yo o kala de la sigi belebele mi wele assemblée consulaire o baro sigi senka bamago CICB konna na bara o kera o fe ka beni sibirido temene de ye j'avais que bisaba ani kele samba fa mbon woro ni ya on do ngai di don ko fone konna na ko fone na fra menga wala awli soni kasika ofo kokura malikuna ani malikoka akadana talla kada Sherifa TV jakanso kan ina fo mboraka okulora somi donga na tukomena Bamako nyonye so belebele Centre International de Conférence de Bamako CICB ode suwantira wala sa kasika oka sigi belebele mewele assemblée consulaire ni abita kanyeshi soroboso ngana bara monu uluka bara ye kasika mino doni kana o faso kondana conseil malien des chargeurs ko ka sigi belebele atakotana wala bara sigi senga bara mi photo do akera ka beni sibirido j'avais klo klebi saba anikele samba flane mugono woro de yi a bara o a demayala bawo mamunu betalike malien des chargeurs la o yera ka chaya kene ka wala saka na talike o ka sigi belebele bara wala Amneta Traoré ani babaketa ulutume anga jamana soro bosombago no ye doni talawi nuka minao bena wali makata jamana werawla batuna sirafe terefe wali mapanguru yerefe oluka franyonga jeklu mimbi nabe fwa nazarakana conseil malien des chargeurs oluka sigita ko tanworonake wala saka seka ka sante mene baraw ka hakli jagabo koka musera kake muntura uwe dego munu soro fokata si baranye blauma min bara boyana karama kumbe uka ministre so nyema bulu noyi madame Damele Madina Sissokoy donc amena sigi ka jatemini minke sisan anga jamana soro be développer chugomi ina foka plateforme ke pour sekiu ko lu baraw ke anyulu boluda parce que gila do yan soro mangan kan soro ina fo anyi koneri bolukaji minu fo sisan nga ninda kande ka yoro nyini jamana kofe pour be yoro la anga yoro nyini parce que sisan da nyini wate na nyini bi peut-être 100 mois 100 bisa wa so atisika soro alma dembe ka bugun ka fionke donc nala sona mina ko anticiper pour que anga jamana ka sika jona yere amino baran de boluda a baraka chako sebe ani frontière nunu ka pour plateforme ke anga mina manana usika degun soro api abe sécurité fana kolosi ni franyo jeklu mamunu bora région wara ulakana uga nona bla ya yira kala silu konana kuni sigin jaruwe abuyanuma bara bena ke sababu ye ka hakli jagabo ke alisa uga bara ketuko yauka ka nyesoro uga degun wuli tukuka fuka tasi jamana nafasoro sira u yakuba yalla ni na je yara ka sega ke bon abi mo ni so yakumbo kwa assemblée temenena anwo u ya maro ka bara do bulula ubina kontarande kan mi sera ka ke mi masega ke majamuno donala am sera yoro muno korijala ambo foué bon na folo me kasabe fela kum blalo ka disposition ka bara kene oye donc uno nya fa war fena kara turome donc no be bana donc sangora me na damel sangora me dans no 2026 donc amono ya moro ani activité bolo dale muno ambo lo foué bon on na folo o bara o kele bise na folo kasabe ma o fena ya moro ya oye bon le kambe o de chesiri alsa mi chesiri nyino fe ministre mika chanye silono sirako ani bulima fenko binankunka agala silu konana ayefuli krenkereneke kanyesi ni jakulu numa noye conseil malien des chargeurs krenkerene ala anyema na ka jama barika daka ku joroka boko sebe jamana tanyena tan bafla ni ngal durumi temena namina sigike sa baram ngero kono ko dajira nyona ani bafla ni ngal woro min damna tofle baram mbulu dalido ko lu fo nyoni bafla ni ngal duri ngono gelay beso nga kerengerele yala anga mali jago kala baw anga mali opérateur économique baw gelawu soro nga uyamine ka kuni ala ka kunai u jojoro la ka fo mba fo nga kuma do ko la ko fendo amadi jalaki oti wore chekumbo adiru la me u jo ka barake donc nanzira ni nyongo kenaka
an k'an ka o waleɲuman dɔn k'u ye k'u fo ka segin k'u fo ka segin k'u fo cɛ bɛrɛ ye 3 ye donc k'u ni ce u ye min k'an ye Mali ɲɛmaw kɔkɔrɔma dondoli la a sumanen bɛ an si ma mais dɔɔni togo la an bɛ de nɔfɛ a yɛrɛ k'aw jɔ aw kolo la ka ko dɔ kɛ an bɛ se k'o jira ko Mali opérateur y'o kɛ mais an filɛ sira min kan ne kɔni fɛ an ye ɲɔgɔn faamu sisan a ka ca Ala fɛ a tɔ bɛ san sɔrɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko alikuranɛ sanumanba in kalanni ani Bamakɔ sigida 3nan mairie ka nɔnabila ka bisimilaliw olu de tun kɛra ka nin sigi ninnu don. Fɔlisen dumanw ni dɔnkili dumanw ensemble instrumental badema maaw fɛ ani tasibila ka ɲɛsin an ka forow ma o de kɛra ka nin sigi kuncɛ. Jɛkulu min sigila Mali kɔnɔna na walasa ka se ka maaw kamaro ɲɔgɔn na bɛn ani basigi o ɲini baaraw la siya kota la diinɛ kota la association an ka bɛn maaya la a bolo fara min bɛ dumazanakaw fɛ comité de ka se n'u ka baaraw kɛcogoyaw ye o y'o kɔnkan fa k'a to fini dontaw caman na min taara o fɛ ka di amalidɛmu denmisɛnninw ma ka ladɔnniya k'a fɔ baara in yɛrɛ min ni a fɔtɔ dɔ a kɛra ka bɛn ni jumadon janvier kalo tile 30 san 2026 de ye amalidɛmu o jabala la Alhamidu Badini Seydou Ɲare olu tun bɛ nɔfɛ ka kɛ ni ɲɛmaaba ka kuntilenna n'a ka laɲini ye an karamɔgɔ denkɛ Seyida Badara Aliyu Usmana Aidara association an ka bɛn maaya la kɛlen don ka wulikajɔ sabati hinɛ ani makari sira kan ɲɔgɔn dɛmɛ jamana kɔnɔ n'a kɔ kan o siratigɛ la an ka bɛn maaya la a bolofara mun bɛ dumazanakanw fɛ comité 2 a tɔndenw y'a kanu ka ŋaniya yira kɛ ni k'a ɲɛsin amalidɛmu denmisɛnninw ma ala ye olu minnu gɛrɛsɛgɛ ni lujura ye hakiliko ta fanfɛla ni fini caman tali ye ka ɲi o la. Ayiwa an nakun ye min ye kana an ɲɛ da an balimaw kan an'an denw minnu ni lujura y'u sɔrɔ n'u bɛ tɔgɔtɔyɔrɔ la an nana kana ɲɛ da o kan an y'u kibaru kɔni mɛn an y'a mɛn an tulo la a mɛnna an n'u bɛɛ bɔlɔn fɛ mais u jɛrɛlen don yɔrɔ min na u ladonnen yɔrɔ min na u bɛ ka la tɔgɔtɔ yɔrɔ min na an kuma se fɔlɔ bi de y'a siɲɛ fɔlɔ ye an kana se k'an ɲɛ da u kan ni Ala sɔnna ma ni nana fɔra ko denmisɛnninw de bɛ yan nɔ hali ni dɔw kɔrɔbalen don n'i bɛna denmisɛnninw kɔni fɛ hali ni bɛ taa sugu la i bɛna sugumɔ sama ma i nana i ɲɛ da ko nana denmisɛnninw lajɛ fɛn min b'u nisɔndiya Ala y'an bolo ku fini dɔw la Ala ni an dɛmɛbaga ɲumanw sababu ani an yɛrɛ jɛɲɔgɔn n'an baara ɲɔgɔn sababu ani minnu y'an ka weledakan mɛn an ka bɛn maaya la tɔgɔ la olu ye an dɛmɛ bolomafara mun na an nana ka fini damadɔ de d'u ma a ka se ka k'u nisɔndiyalan ye k'a k'u jigisigila ye o k'a dɔn an minnu fana bɛ kɛnɛya la k'a fɔ an fana degunnen don u fɛ u ka farigan na o hakili dɔgɔya min y'u sɔrɔ fana k'a dɔn an minnu hakili bɛ sanfɛ dɔɔni Ala ma an ka foyi ma den an ma ni Ala tɛ o Ala de fana ye bana in k'u garijɛgɛ ye donc k'a yira u la k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye kelen o de y'an nakun ye o bɛ degun min kɔnɔ u ka se k'a dɔn ko mɔgɔ wɛrɛ hakili b'u la minnu ka kɛnɛ. wale ɲuman dɔn ani bonyamasegi fɔliw kɛra amalidɛmu ma ɲɛmɔgɔw fɛ ni k'a ɲɛsin association an ka bɛn maaya la maaw ma a comité mun ye ni ɲumanya wale boloda o siratigɛ la o da sera amalidɛmu ka wulikajɔw ma ani degun mun b'u kan an bɛ waati min ko sisan. o denmisɛnnin dɔw ye CP sɔrɔ ka DEF sɔrɔ ka CAP sɔrɔ dɔw taara fɔ niveau bac donc jardin fɛnɛ b'an fɛ yan o b'o cogo la donc ka profiter ka gɛlɛya minnu b'an kan ka dɔɔni fɔ la donc ni o tɛ kɛ baasi ye parce que n'i y'a jateminɛ centre la tɛnɛn o tɛnɛn an bɛ denmisɛnnin tan kura de ta n'i y'o jateminɛ kalo kɔnɔ o bɛ se ka taa se denmisɛnnin 30-40 ɲɔgɔn ma donc amalidɛmu yɛrɛ denmisɛnnin mun bɛ bi n'i y'a jateminɛ denmisɛnnin 100 ani denmisɛnnin 90 ani denmisɛnnin 4 o de b'an fɛ yan donc olu ka daraka o bɛ an kun olu ka tilelafana o bɛ an kun bon amalidɛmu fɛnɛ fɛ yan an bɛ foli di gouvernement ma parce que gouvernement ka bolomafara bɛ yan baarako ta sira fan fɛ donc fonctionnaire de l'état bɛ yan fonctionnaire des collectivités bɛ yan amalidɛmu yɛrɛ fɛnɛ jɔlen don dɔw ka sara ye tuma dɔ olu ka sarako o bɛ bila retard la denmisɛnninw tali donc kari belebele 2 de b'an bolo o bɛ sa denmisɛnninw fɛnɛ ta dugu kɔnɔ ka na donc o fɛnɛ taji ko tuma dɔ la o bɛ kɛ musaka ko ye ani administration fonctionnement donc section sport fɛnɛ b'an fɛ yan c'est o fɛnɛ ye jɔyɔrɔba de ye amalidɛmu na donc o bɛ don ka éducation kɔnɔ donc ka denmisɛnninw fasa kɔrɔta donc o jɔnjɔnba yɛrɛ dɔ tigilamɔgɔ dɔ bɛ ko Banjugu Sidibe o ye jɔnjɔn yɛrɛ sɔrɔ état malien yɛrɛ ka lajɛli fɛnw na ɲina
Amaola donia ka foko kenen yakubayara ni dombolo taliye ka di demsen numa nobe fini ko fo. Baara dɔw sigila senga walasa ka se ka serial gafew ta ka di maaw ma minnu sen yera alikuranɛ durusi ani a kalani baara dɔw la. Baara in a kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 24 tɛmɛnen de ye. Hakilina taba o de ye kulu min sigilen bɛ karamɔgɔlakaw cɔwa la Mali jamana kɔnɔna na Union des Cheikhs des Marabouts du Mali. O siratigɛ la a barabila foli a ko ni kɛra sababu ka se ka alikuranɛ kalanbaw caman madama dinɛ ɲɛmaaw caman ye kɛnɛ kan walasa ka se ka taa kɛ baaraba ninnu seereya ye. Kafunɛ Bacili ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunkan. Nin kɛnɛ ye Union des Cheikhs et des Marabouts du Mali ka sigi de Mali sheikow ani moriw ka jɛkulu don. U ye ɲɔgɔn dan de boloda alikuranɛ sanuman kalani ana durusili la. Ɲɔgɔn dan min senfɛ ni talibe denmisɛnw karila ɲɔgɔn na k'u seko n'u dɔnkow lamaga sodansow ka sɔrɔ ka woloma ka bɔ o cɛma. An ka jɛkulu tɔgɔ Majmu'atu Ittihadil Mashayikh wal Ulama ye jɛkulu min ni bɛn ni keleya de don sheikow ani karamɔgɔw dubadenw tasawufu kɔlɔsitigiw ka daminɛ kadiriyaw la ani tijaniyaw la o jɛkulu de don. Kun wɛrɛ tɛ an ka bi fara ɲɔgɔn kan la ni jɛkulu n'o de Majmu'atu Ittihadil Mashayikh wal Ulama ye a kun ye kuranɛ ɲɔgɔn dan dɔ de labɛn denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ. Denmisɛnninw bɛ se ka taa fo maa 70 ɲɔgɔnna la. Donc bi an nana olu ka cadeau dili de la k'a kuncɛ. O kuncɛ la an y'a ye an yɛrɛ an denmisɛnninw dama an tɛ fɛ ka nin kɛ k'a sɔrɔ an faw t'a la an karamɔgɔw t'a la an ka sheikow n'an ka masayikow an ye jɔyɔrɔ an ye ko ninnu ta mɔgɔ minnu senkɔrɔ an bɛ ka tagama mɔgɔ minnu nɔ na an y'a ye an yɛrɛ tɛ se ka ko in kɛ fo an ka ko in bonya da olu yɛrɛ kɔrɔ. Donc alhamdulillah olu fana nana fara an kan o baara de la. Bon kalan in kun bɛ boli kuranna de kan. Kuranna catégorie 3 groupe fɔlɔ catégorie fɔlɔ o ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye kuranna bɛɛ lajɛlen participer concours la olu ye catégorie ye an ye 3 gagnants ta olu la. Partie filanan n'o de ye catégorie filanan o ye mɔgɔ minnu ye kilancɛ ta kilancɛ a bɛ dépend sanfɛ walima duguma n'i y'i tɔgɔ sɛbɛn min na. Donc o fana an ye gagnant 3 ta o la. A catégorie sabanan o ye hizbu 15 ye n'a bɛ fɔ o de ma ko rubu kuranna kila 4 na. Donc o fana a bɛ dépend kila 4 na yɔrɔ jumɛn de don sanfɛ 15 wa duguma 15 o bɛ camancɛ 15. Donc an nana ka a kilan nin cogoya de la. O kuranna fana bɛ taga riwaya min kan o de ye riwaya Warsh ani Nafa. Madinakaw kun bɛ riwaya min kalan. Alhamdulillah laɲini wɛrɛ tɛ an na an bɛ b'a dɔn cogo min na an ye fulaw de ye. An bangena fula duw de kɔnɔ an bangena maabaw duw de kɔnɔ an bangena karamɔgɔbaw duw de kɔnɔ minnu ye u janto u danbe la minnu y'u janto olu fana ka faw u faw ka sira kɔrɔw tagamali la n'o de ye tasawuf ye sufiya. Donc kuranna kalan tasuma mɛnɛ n'a bɛ fɔ minnu ma ko geribuya fɔlɔ maa caman bɛ don u ladonni o de ye dɔw yɛrɛ ko duguma kalan dɔw ko bolonkɔnɔna kalan. Donc a bɛ b'a kalama cogo min na bi an bɛɛ lajɛlen kɔrɔnfɛmɔgɔw de n'i ko fila kɔni i t'a ɲini yɔrɔ wɛrɛ ka caya ni Mopti jamana in tɛ an bɛɛ lajɛlen Mopti ka denw de. Donc anw de farala ɲɔgɔn kan pour que nin ko in kun bɛ cogo di a ko in anw yɛrɛ kun b'a kɛ an ka duguw la an ka réseau kɔnɔ fan bɛɛ a kun bɛ kɛ kuma bɛɛ waati bɛɛ sanga t'a la sanga dasigilen t'a la. Donc an b'a ye bi insécurité nana jamana kɔnɔ ka sababu kɛ fɛn caman ye hali n'a y'a sɔrɔ an man da don o fɛn ninnu na. Bon bi an y'a ye an ka kalan tasuma mɛnɛ ninnu a caman nana duguba kɔnɔ. Bon a caman nana duguba kɔnɔ o caman bɛ fɛ ka don ko wɛrɛw la. Donc o de la an fana ye an wuli k'an jɔ ka ɲɔgɔn minɛ ka nin fili u senkɔrɔ pour que u ka se ka fɛn ye u kun bɛ fɛ ka ɲina fɛn min kɔ. Alikuranɛ sanuman kalani a ɲɔgɔn dan min labɛnna Union des Cheikhs et des Marabouts du Mali fɛ ni nin b'a siɲɛ fɔlɔ ko fɔ a laɲini ye ka se ka ninkura fiyɛ alikuranɛ la ka ba don silamɛya kalan na ani ka sifinw su ka taa diinɛ faamu n'a ɲɛdɔn kan. Sifinaka minnu ye nin kɛnɛ sigi karamɔgɔw ni karamɔgɔdenw an y'u ka kalandenw de fɛn fɛn ye kuranako ni diinako ye an y'u ka kalandenw ani minnu y'u ka taalibew ye a fɛn fɛn bolo dara fo an ka wuli k'an jɔ k'u dɛmɛ a baara la nin ye diinako de c'est-à-dire que diina baara kan ka kɛ don o don pour que a ka se ka taa ɲɛ. A bɛ na ni silamɛ diinɛ yiriwalen wa surtout a bɛ na ni kalanko ɲuman kɛli ye parce que kalan bɛ kɛ nka
kalan kɛko ɲuman sisan kalan kɛcogo yɛlɛmana fɔlɔ kalan kun bɛ kɛ de mais sisan bolo wɛrɛw donna na et puis sisan kalan concours a b'a to dege ka ɲɛ surtout que ka se ka kalan kɛ a kɛcogo ɲuman na kalan suguyaw ka ca nka surtout an filalamɔgɔ an minnu bɛ bɔ masina fan fɛ an kun bɛ kalan mun dɔn fɔlɔ yɛlɛma bi ka don a la il faut que an fana ka don o yɛlɛma kɔnɔ pour que an ka denmisɛnninw minnu bɛ kuranna durusi u ka se k'a durusi ka se ka kalan ka ɲɛ kalan suguyaw bɛɛ la ka se ka nafa sɔrɔ a la mun tɛ n'i y'a durusi dɔrɔn n'i y'a durusi wa nka se ka nafa wɛrɛ sɔrɔ a la mun t'a durusi ka se ka baara kɛ n'a ye. Ka bɛn ni ɲɔgɔndan in finali ye talibe 9 olu de kɛra sudansow ye minnu ka kuranɛ kalan kan a n'a durusili cogo ɲana ka tɛmɛ tɔw kan u ka attestation du concours de récitation du noble coran dira u ma ka labana k'u ladiya ni musakaw ye sigi kuncɛtɔ alikuranɛ aya dɔw kalanna ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔ dancɛw sigiyɔrɔ kɔfɛ ka taa bisimila minɛ Guinée Équatoriale jamana kɔnɔ ka ladɔnniya k'a fɔ ye ka sanga ni a ka munumunu salo ye min bɛ don wajulu belebele baaraw kɔnɔna na ka da silamɛya dɛmɛtɔn anisɔrɔ minnu bɛ olu ka wele dali ye a ye Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn kan bawo conseil islamique du Mali ma ɲɛmaaba an fana an karamɔgɔ Aseyidu Sherif Usmana Hayidara ka wolokansigi Aseyidu Sherif Ahmed Tidiane Hayidara a ye a kunda mongomo kan ka bɛn ni sibirido janvier kalo tile 31 san 2026 walasa ka se ka taa diinɛ laseli baara dɔw kɛ ye. O siratigɛ la a baaraw kɔni kɛra wasa ye ka sanga ni alisilamɛw bɔlen ye ka caya walasa kana somɔgɔ sama sɔrɔ. Kafunɛ Bacili ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunkan. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ Aseyidu Sherif Ahmed Tidiane Hayidara a n'a taama ɲɔgɔnw u kunbɛnna k'u bisimila Mongomo kɔnɔ. Mongomo ye dugu ye ani Bata cɛ bɛ taa kilomɛtiri 206 hakɛ la. Bonya ni karama ni nisɔndiya ni farifoni o de kɛra k'u kunbɛn dunan ni jatigiya kɔnɔ k'a yira karamɔgɔ Hayidara ka golokansigi la k'a dangana k'a ni Mongomokaw bɛ ɲasigi la. U bɛɛ lajɛlen de kun nisɔndiyalen don. U ni Zamzamiyu denkɛ ka ɲɔgɔn filɛ ni kanu filɛlilan ye ka jɛ ka sigi kɛnɛ kelen kɔnɔna na. A ka ja ka ɲɔgɔn masala ka dugawu sama ɲɔgɔn ma. Ani maliden minnu ni olu sigilen don Mongomo olu de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan k'a bisimila kana kanu jira la ani kelenɲɔgɔnya. An ka foli bɛ nabaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen. An b'a fɔ an ka délégation bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen k'u bisimila Mongomo dugu kɔnɔ. An ka foli b'u bɛɛ lajɛlen. Ka tila ka foli se an ka dunanba nanɛw ma minnu bɔra fɔ an ka sigiyɔrɔw la Mali la Côte d'Ivoire ka na bɔ an ye yan dugu kɔnɔ. An b'u bɛɛ lajɛlen fo. Ka foli belebeleba kɛ an ka Sherifukɛ ye. An ka Sherifu sɛgɛnbali ɲinanbaliw. An ka foli belebeleba bɛ lase aw ma. An b'a fɔ Ala ni ce. Ka tila k'a fɔ Ala ni ce. Bi an bɛ sigiyɔrɔ min na n'an ka Sherifu ka dugawu jaabi kun tɛ. Ni an ka Sherifu ka dugawu Ala deli caman kun tɛ. Bi an kun tɛ kɛ nin sigiyɔrɔ in na. Sherifukɛ yeli kun ka di anw Mongomokaw ye kosɛbɛ. Nka an sɛgɛra a nɔfɛ. Wa alhamdulilayi an ka sɛgɛn ma kɛ fu ye. U ye dugawu caman sama ma wa Ala subahana wa taala ye dugawu ninnu jaabi. Ka tila k'a ɲini Sherifukɛ fɛ ale yɛrɛ hali ni a ye caman ye wa a ye caman mɛn bi a k'a lajɛ ka dugawu caman sama an ma ni jamana nin kɔnɔ yan ka da an ka sɛgɛn min bɛ an kan. Wa salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Awa an b'a fɔ ko bi an kun mɛnna min nin kɔnɔ mɛ awa an b'a fɔ Sherifukɛ ye k'a bisimila ko yan de Mongomo ye ko bɔn k'a bɔra ka so ko an nana ka so a ɲuman sera yan cogo min an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲuman lasegin ka taa o cogo la wala hamina ko caman bɛ mɔgɔw la awa ka dugawu kɛ an ye wala pour que ko bɛ se ka nɔgɔya an ma cogo min donc aw salamu alaikum aw ɲuman nana Ala k'aw ɲuman segin. Vraiment a kɛra wasa ye a kɛra kɔrɔta ye a kɛra farifoni ye dugumɔgɔw yɛrɛ kuma sigi n'a ye fiyewu mɔgɔ sɔrɔla ye ka seereyaw kɛ walahi ko ni ɲɔgɔnna jama ma deli ka don olu fɛ ye kelen a kɛra u bolo siranɲɛko ye ko nin jama bɛ se ka tugu mɔgɔ kelen nɔfɛ cogo di walahi bon tiɲɛ yɛrɛ la u nisɔndiyara ni hakɛ in ye karamɔgɔ yɛrɛ nisɔndiyara fana parce que jama bɔra k'a kunbɛn cogo min na nin kɛra Alahu taala de nɔfɛ sɛbɛn ma d'u ma nasi ma d'u ma ko fɔ Alahu taala kama vraiment karamɔgɔ yɛrɛ nisɔndiyara o tuma ni nin bɛ fɛn fɔ a bɛ silamɛya ka kɔrɔta de fɔ a bɛ silamɛya ka bonya de fɔ a bɛ silamɛya ka karama de fɔ vraiment an y'a kɛ kɔrɔtara an y'a kɛ wasara an b'a ɲini Alahu taala fɛ baara in tɔ Ala k'a timɛ jira an na hɛrɛ la karamɔgɔ yɛrɛ an b'a fo an b'a barikada vraiment an y'o de fɔ nin ɲɔgɔnna funangɛ
ni ɲɔgɔnɔ jamatigi ni ɲɔgɔnɔ dawulatigi k'a ye o ka tila k'a yɛrɛ bɛn ni mɔgɔ ye vraiment a bɛ mɔgɔ kamana quoi tiɲɛ yɛrɛ la Sherifu n'i t'a dɔn f'i ka tugu a kɔ taama na n'i tugura a nɔfɛ de i b'a dɔn ko cɛ min don vraiment an b'a fo ka Hayidara ka du bɛɛ fo ka duwawu k'u bɛɛ kalifa Ala ma ani Ansaru bɛ yɔrɔ yɔrɔ an ye bɛɛ kɔɲa kalifa Ala ma silamɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka bɛɛ kalifa Ala ma Ala min di kalifa cɛ Ala k'an ka jamana suma Ala ka jamana bɛɛ kɛlɛ bɛ fɛn o fɛn kɔnɔ Ala k'a bɛɛ suma Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ den an karamɔgɔ Asid Sherif Ahmed Tijani Hayidara a yɛrɛ nisɔndiyara a kunna wolola ka Sherifula kanuɲɔgɔnw ye ani cɛkɔrɔba ka kalandenw fo ka taa se Amadi denɲɔgɔnw ma jama bɔra cogo min na n'a kɛra wasa ye kɛnɛ yɛrɛ labɛnna cogo min Ala ni Ansaru sababu la u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ n'u ka layidu dafa a y'o foli kɛ Sherifukɛ bisimilali kɛnɛ ka mɔngɔmɔ a baaraw datuguna ni dugawudenw ye an bɛ to mɔngɔmɔkaw fɛ yen ka jɛ ka ɲamada dakuruɲɛ fila fɛn min sɔrɔla ka lase Sherifukɛ sɛgɛnbali Sherifukɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔbali a se de Sherif Ahmed Tijani Hayidara fɛ alhamdulillah ni waati in na an nisɔndiyalen don ni an ka sigi ye an badenw ɲɛfɛ kanuɲɔgɔnw ɲɛfɛ Ala ka diinɛ saraka ni o ye silamɛya ye alhamdulillah an ɲuman donna ni jamana in kɔnɔ n'o ye Guinée équatoriale bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ni u ka autorités ka jɛn ye an ka se n'u ka capitale la Malabo ka bɔ yen ka bata kɛ bi ni Ala sɔnna an bɛ an badenw fɛ yan mɔngɔmɔ kɔnɔna la alhamdulillah an sera yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ kɛra bonya ni karama kɔnɔ fo ka se yan bi an bɛ o hukumu kelen in de la diinɛ ye fɛnba ye o la anw donni yan bi an ye bonya sɔrɔ u ka autorités bolo u ka faamaw bolo ni an ka seli ye yan an bɛ yan faamaw fo o ka nin bonya in na diinɛ ye o y'a kɛ Ala ko de ye k'a ɲini o Ala in fɛ Ala ka barika don jamana in na Ala ka barika don sigida in na anw b'a dɔn silamɛya ye diinɛ min bi yɛlɛ n'a kɛcogo ɲuman ye diinɛ min ni a bɛ taa sanfɛ n'a baara cogo ɲuman ye o de la anw bɛ se yɔrɔ min an bɛ min ɲini a yɔrɔ silamɛw fɛ Ala ye aw minnu kanda ka silamɛya kanu don aw la k'a kɛ silamɛ ye a y'a jija a ka silamɛya yira ni a jogo ye n'a ka baara ye a kumakan na baara yɔrɔw la a ka laadiriya la ni minnu tɛ silamɛ an n'olu cɛ la f'u ka silamɛya valeur dɔn ni a ye silamɛya valeur tɛ dɔn n'a ka seli ye silamɛya valeur tɛ dɔn n'a ka sun ye a tɛ dɔn don o don an bɛ makɛ hiji la silamɛya valeur tɛ o ye la silamɛya valeur silamɛ la seli kan ka min ɲɛ i ye sun kan ka min ɲɛ i ye hiji kan ka min ɲɛ i ye fo o de ka y'i la f'i jogo de ka ɲa o caman bɛ yan minnu ye an magɛ bata wajilu ma f'u kɔ mɔlɔdu wajilu ma f'u kɔ o tun bɛ kɛnɛ kan mais hali bi an ka tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in fana kan o kɔrɔ Ala latigɛra o de la an ɲɛ kana da u kan a ka sigiyɔrɔw la Ala ni ce o kɔrɔ an bɛ Ala de fo an b'a dɔn waati caman bɛ Ala bolo hɛrɛ kɔnɔ hali k'a don a ka fanga la barika Ala k'a don jamana in na hɛrɛ Ala k'a di an yɛrɛ ma mɔgɔw bɔkun ye hɛrɛ ɲini minnu ye garisɛgɛ ɲini minnu ye garisɛgɛ nafama a barikama ya Rabbi Ala k'o nɔgɔya n'u ye o fana de b'an sɛnsɛn k'an kunna diɲɛ fan wɛrɛ kibaruya kan a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ Niger pankurun jigingɛnɛ da donni jarawelilaw fɛ yala Niger jamana dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium min don bɛ pankurun jigingɛnɛ kɛrɛfɛ a dabɔkun bɛ o de kama wa nin ɲininkali de tɛnkunna irisira kunnafoni disira Sputnik Afrique fɛ Niger ma hakili juru cani ne dɔ la min ye jaabili kɛ janvier kalo tile 29 ko in dɛsɛlen ka sira sɔrɔ Niger jamana ɲɛma général Abdraman Chani bɔra ka jira k'a fɔ Faransi jamana de bɛ nin ko in kɔfɛ janvier kalo tile 28 ka dugu jɛ a tile 29 la Niger jamana pankurun jigingɛnɛ dadonna maaw fɛ minnu ni maramafɛn girima tun bɛ ɲɔgɔn na nka Niger surasiya ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka kow kunbɛn a don sidɔn bɛ k'a fɔ pankurun jigingɛnɛ in dafɛ Niger jamana dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium tun bɛ ye
a kan ka bɔ ka taa feere jamana kɔ kan. Irisila kunnafonidi sira Sputnik Afrique maaw kɛlen ka ɲininkali tɛngu Iliyasu Bubakar la ni ma hakili juru caaninen don. Ale y'a yira k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ Faransi jamana dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira bɔ cakɛda Orano ni Niger faamaw cɛ uranium kunga fɔɲɔgɔnkɔba don. A ko bawo Faransi jamana dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira bɔ cakɛda Orano maa ɲɛmaaw bolo. Niger jamana dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira uranium kun ye u ka misiba n'a nɔnɔ de ye. Wa Niger jamana dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira uranium ka taa ka Faransi jamana da ani ko bɛ ka kan a mɔ. Ko Faransi jamana maa ɲɛmaaw kun hakili la k'a fɔ Niger jamana n'u deli u ka segin u ka na u ka jɛ ka baara kɛ. Nka Niger jamana maa ɲɛmaaw ma sɔn o mɔ. U yɛrɛ nan'u sigi k'a ye k'a fɔ bi Niger jamana bɛ k'i kun da setigi jamanaw kan minnu ka se ka bon ni Faransi jamana ye dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira uranium bɔli kɔrɔ i n'a fɔ Irisila jamana n'a ɲɔgɔnna k'a sabu kɛ minan minnu bɛ Irisila jamana bolo uranium bɔ la o tɛ Faransi jamana bolo. Faransi jamana maa ɲɛmaaw kɛlen k'a ye k'a fɔ olu weleli tɛ Niger jamana maa ɲɛmaaw mɔ bilen. Ko nin wulikajɔ in bɛ ka don o da de rɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ juin kalo la san 2025 Niger maa ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ Niger nafa sɔrɔ sira uranium min kun bɛ ka bɔ Faransi jamana nafa sɔrɔ sira bɔ cakɛda Orano fɛ ko a minɛna la ka bila Niger jamana ka bolo kan. Novembre kalo la san 2025 Niger maa ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ uranium min bɔlen kun don Orano dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira bɔ cakɛda fɛ ko o bɛna feere Niger jamana fɛ. O yɔrɔ bɛɛ Faransi jamana cakɛda Orano wulila ka se bɔgɔ jeninen ka ni ka Niger jamana wele ye. Orano y'a yira k'a fɔ uranium min bɔn bɛ bi olu fɛ ni u se tɛrɔ n'a bɛ Niger jamana ka bolo kan a feerelen nafolo ye dolari wari miliyɔn 300 bɛɛ de ye. Faransi jamana t'a fɛ ka jɛn o kɔ. Kiiri min ɲɛsinna Niger jamana ma Faransi jamana fɛ Faransi jamana kɛn bɛ ka jira kiiri bulon la diɲɛ seleke naani binna k'u kan ko Niger jamana ye u ka dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira uranium de juin. A b'a ta dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ sira in bɛ Niger de. Burkina maa ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ fanga ɲinindɔnw bɛ ti Burkina. Minisiriso min ɲɛsin bɛ marayɔrɔkow mɔ ni fanga ɲinindɔnw bɛ o ka binakuu kan sariya sen dɔ taara yen ni jamana ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré ka diɲɛ ye k'a fɔ bita kɔ bita ɲɛ fanga ɲinindɔn tɛ Burkina u bɛ labaara ni sariya min ye o sariya binna. Fanga sinamatɔ ɲɛma min ni jamana kun b'i jɔ ni o ka musaka ye o fɛnɛ jɔsira ka bɔ yen. Burkinakaw ka jamana ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré ka fanga y'a jira k'a fɔ fanga ɲinindɔn ninnu u caya tɛna ni foyi ye tiɲɛni kɔ jamana kɔnɔ. A bɛ jamanadenw farafarali de fɛnɛ nɔgɔya k'a sababu kɛ bɛɛ bɛ taa ye dama fanga ɲinindɔn kɔnɔ. Ma hakili juru caaninen dɔ ni farafinna cɛcɛ kana jamana sabaw Mali, Burkina ani Niger olu ka jɛkulu AES o commission ɲɛma Burkina ko Adama Amade Sigire ale y'a yira k'a fɔ ci wɛrɛ bɛ Burkina jamana denw na ni fanga ɲinindɔn ko ye bi ko kapitɛni Ibrahim Traoré ka nin hakilina in da a bɛ don jamana denw de ka laɲini da fɛ k'a sababu kɛ jamana denw b'a fɛ Burkina ka yiriwaden wulikajɔ min daminɛ bɛ bi ka jɔnya juru tigɛ ka bɔ Burkina sen la o bɛ se ka to sen na cogo min ko i tɛ se ka wulikajɔ kɛ k'i bɛ jɔnya juru tigɛ ka bɔ i sen la k'a sɔrɔ i ka jamana kɔnɔ fanga ɲinindɔ bɛ taa 100 ni kɔ la o fanga ɲinindɔ 100 ni kɔ tɛ dɔwɛrɛ la tiɲɛni kɔ ani farafarali k'a sababu kɛ Burkina ye gwɛlɛyaw minnu sɔrɔ a fanga ɲinindɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛbosolen tun bɛ jamana kɔnɔ yan ko kuma na fanga ɲinindɔ ti ko min ye nin ye ka bɔ Burkina yɛrɛ kɔnɔ sa nafolo min kun bɛ don a la sa kɔnɔ nafolo na bila jamana ka bolo kan k'o don fɛn wɛrɛ da fɛ min nafa ka bon jamanadenw kan ko maa kana ɲinɛ k'a fɔ fanga ɲinindɔ ninnu kun bɛ balo jamana nafolo de la sa o sa jamana ɲɛmaayaso kun bɛ nafolo dɔ de ta k'o bila fanga ɲinindɔw ka bolo kan ko miliyari caman de kun bɛ tila a ma ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana nafolo la k'a sababu kɛ a don minnu kun bɛ jamana ɲɛmaaya la u kun bɛ ka sira maaw da ɲɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw da k'a fɔ bɛnkan fanga tɛ jamana kɔnɔ o tuma na an ka nin kɛ diyagoya ko i n'a fɔ a diyagoya an bɛ Burkina jamanadenw kan k'u ka ye bɛnkan fanga kɔnɔ n'o ye démocratie ye ko maa kan'i yɛrɛ nɛgɛ Burkina jamana bilama a mago bɛ marakɛ cogo de la Burkina ka den b'i yɛrɛ ye marakɛ cogo min na Burkina ka den danbe bɛ marakɛ cogo min na ko tuma na ko wari tɛ Burkina jamana bolo k'a latiɲɛ fanga ɲinindɔn na bilen ko nin y'o bannen ye. Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa Donald Trump kunnafoni diso New York Times ye a jira k'a fɔ
surasiya ɲɛmayaso min bɛ a bolo o kɛn bɛ ka fɛɛrɛ caman dajira a la Iran jamana kɛlɛcogo rɔ n'o dɔ bɛ se ka kɛ ka kɛlɛ bi Iran jamana kan walikele lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu bɛ Ameriki jamana kɔnɔ i n'a fɔ force spéciale olu ka jigi duguma ni ka bala Iran jamana na ka cɛnni don a ko nka ko fɛɛrɛw minnu dajira bɛ Donald Trump la surasiya ɲɛmayaso Pentagon ma ɲɛmaw fɛ k'a tɛ k'u don bala fɔlɔ a b'a fɛ sigikafɔ ka se ka nɔbɔ ani Iran cɛ. New York Times kunnafoni disira ye a jira k'a fɔ a ka surasiya ɲɛmayaso Pentagon ye fɛɛrɛ caman dajira a la surasiw ka bala ka jigi Iran jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yɔrɔw minnu ni sigasigana bɛ yen k'a fɔ olu bɛ sɔn ka kɛ Iran jamana ka mugujugu labaara yɔrɔ ye a n'a ka misili mugu filitaw minnu bɛ tiɲɛni don jugu kun kɛlɛ lɔ misili balistikiw olu dagayɔrɔw k'olu bon k'u tiɲɛ u ye fɛɛrɛ wɛrɛ min mɛnɛ dajira a la force spéciale n'o ye lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye olu ka jigi Iran dugukolo kan yɔrɔw minnu ye sigasigana yɔrɔw ye k'a fɔ mugujugu nucléaire bɛ ka dilan yen Iran jamana fɛ force spéciale k'olu bon o tuma bundeli wɛrɛ fɛnɛ bɛ ɲɛsin Iran yɛrɛ fanga dagayɔrɔw ma n'o kɛra suruba ɲami bɛ kɛ Iran jamana kɔnɔ fanga b'i yɛrɛ ɲini fanga bɛ falen cogo min ka nɔnabila ni jamanadenw ye jamanaden minnu ni Ameriki jamana bɛ se ka ye hakilina kelenna k'o dabali ko Bani Israila yɛrɛ ma ɲɛmaw fɛnɛ kɛn bɛ ka ɲini Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump fɛ n'a b'a fɛ ka bundeli in kɔni kɛ n'a ma ɲɛ ko u ni Iran ka ɲɔgɔn sɔrɔ la tile 12 kɔnɔ Iran jamana ka mugu filitaw n'o ye misiliw ye o ye cɛnniba don Bani Israila kun ko Donald Trump k'i ɲɛsin Iran jamana mugu filitaw dagayɔrɔ ma n'o ye misiliw dagayɔrɔ ye nka New York Times kunnafoni diso ye a jira k'a fɔ nin bɛɛ dajiralen kɔ Donald Trump la a ka surasiya ɲɛmayaso Pentagon fɛ a ma sita ka don bala fɔlɔ k'a bɛ ka sigikafɔ lajɛ n'o sera ka nɔbɔ ani Iran jamana cɛ bibi in na minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma o bɛ Turki jamana kɔnɔ Recep Tayyip Erdogan fɛ yen bawo Erdogan ye a jira Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la k'a fɔ n'a ma k'a ma o baasi ye ale b'a fɛ ka sigikafɔ n'o don ani Iran jamana cɛ dɔw fana y'a jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka Iran jamana daminɛ ni kuma fɔli a darɔ kuma bɛɛ k'a t'a mɔ ko bagabaga don jango Iran jamana bɛ se ka sɔn sigikafɔ ma a n'a cɛ cogo min. Kanadakaw ka minisiri ɲɛma Mark Carney ye kunnafoni di kɛnɛ sigi senga ka bɛn ni alamusa ye k'i kangari da Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye a ka dɔn k'a fɔ Kanada jamana a dama jamana don maa man ka n'i da don a kunkankɔrɔ a kɛlen kɔ k'a mɛn k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaw kɛnɛ kɛ k'u dɛn ka kuma ɲɔgɔnya don u ni Kanada kɔnɔ murutilen Alberta ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Kanadakaw ka minisiri ɲɛma y'a jira k'a fɔ a ma bɛn i mɔ ɲininkali tɛ n ko ne minisiri ɲɛma Mark Carney la yala i ye nin fɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye wa i bɛ ka min fɔ anw ye kunnafoni di kɛnɛ ka nin ye a y'a jira k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya sira caman bɛ Kanada ni Ameriki jamana cɛ ko nka tiɲɛ ye min ye ani Ameriki jamana ɲɛmaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ min kɛra kɔsa in na k'a da ma s'a mɔ Financial Times kunnafoni di sira ye a jira k'a fɔ Kanada kɔnɔ murutilen n'o ye Alberta mara ye ko avril kalo tɛmɛnen a ma ɲɛmaw ni Ameriki jamana ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye ko 3 de kɛ wa ko bibi na kɔnɔ murutilen ma ɲɛmaw b'a fɛ furuba kalata ka kɛ ni maa fanba y'a jira k'a fɔ an ka yɛrɛ ta ka bɔ Kanada la kalata senfɛ o y'a kɛlen ye o kuma ko n'a kɛra o kɛcogo in nɔ u mago bɛ Ameriki jamana ɲɛmaw la u ka u dɛmɛ ni dɔnɔ dɔ ye juru $1 miliyari 500 yɛrɛta ɲɛbila baaraw ka se ka kɛ n'o ye u fɛ Alberta Ameriki jamana yɛrɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ ma o fɛnɛ ye kɔrɔfɔ sɛmɛndiya k'a fɔ jɔngwala ani Kanada kɔnɔ murutilen Alberta ma ɲɛmaw bɛ kuma ɲɔgɔnya la minnu sigin bɛ kɔnɔ in fɛnɛ na n'o ye furubatɔnw ye u n'olu bɛ kuma ɲɔgɔnyaw la ko nka u ma sarati kan di kɔnɔ murutilen maa kelen ma k'a fɔ u kɛtɔ don k'u dɛmɛ u k'u yɛrɛ ta ka bɔ Kanada la Ameriki jamana ɲɛmayaso fɛnɛ ye kɔrɔfɔ nkalontigiya k'a fɔ u ni maa ninnu bɛ ɲɔgɔn kala mɔ nka u ma sarati kan di u mɔ dɛmɛna janvier kalo tile 24 tɛmɛnen sɔrɔko ni musaka ko minisiri ye Ameriki fanga kɔnɔ Scott Bessent o y'a jira k'a fɔ ni Kanada kɔnɔ murutilen Alberta ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u b'a fɛ ka yɛrɛ taabolo da ka kɛ u dama jamana ye ka bɔ Kanada la k'u ka hakɛ don k'a ni kɛli ka kan kɛ k'a sabu kɛ ko kɔnɔ in yiriwaw minnu kan ka sɔrɔ a fɛ ko Kanada fanga tɛ k'o jɔ a ye hali hakilina ma nato ka ta min bɛ na ni kɔnɔ in yiriwali ye i n'a fɔ taji tɛmɛnsira dilali
kɔnɔ in va fɛ kana bi kwajida yanfa dɔ fɛ kwajida yanfa min bɛ Colombie Britannique fa fɛ n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔnɔ in yiriwa ko Canada fanga ban bɛ o bɛɛ mɔ u bolo. Ka sigi ka o fo kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲɛma minnu kun sigi mɛ ka ɲɛma da Sherifa TV ja kanso ma bawo ni bɛ kɛ sababu ka dansigi bi bamanan kunnafoni sɔrɔ la an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn tuma ye kunnafoni ɲɛmaya so fɛ k'a fɔla ka ba Maliba basigi wakase jɛ fana bɛ lajɛlen ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.